karamo ika kene baste korbashi tila an fana an baw basfo ite an ga dum ko an korona ndogo alhamdulillah ala ga ngasuguja ala ga gersigo fani ala ga sawma no ga ala ga mil milliard no ga ya rabbi allah ala ga avion kemen no ga ni amina ya rabbi allah ala soro amina ya rabbi ala ka gersigo fani ala ga suguja ala ga barka dona ala ka fana baw ta fanga dona amina rabbi allah ala ga do mune amba karamo iyera parler no bire o ma yoro ni meta kadu avec tigodi sinalin fi oh duguma karela sinal safo mobili bay mi joka dala adi musun ni ga maraji be ako konga ta benit le gan felai ko ka do ke kon ke ni promosi ala ko fruja anta kumba we hera ne kon ba do ngoni o zame ko o tete sere ngu wartigi dudu depuis kunu uye sogo tobilen bila kana ne ma chauffeur ko e mi chef la fa nero ko ni betasa parce que ni go ne kramago wenze ni mo ko duni nge kasakile me sega mola ko logo manas gado ne ma fa mu ga ntake asheti ko no me nan ta dunga so kramago ni yerete zame kadinere ye zame kadi wallahi ne zame kanu ko sebe ba site furlenti bolo fala bo imam se furu fala ala ga muso no ga yi ba fu edro ko zame kadi o ba to be kadi me na fula nyen mo ga president okay ala ga ni mo se ala ga ni mo se Akike to godi karamo wata to fle abta zame chama marchem na zame kadine nebea sitinye kada kan na tunga de la ananga peni anga matia amta zame boni daga wuli ma kuma fi lamini sulla ka ne wele bi ka bi na ka bɔ mission na ma lamini wala biya fɔlɔ ta la a nana tunga a man wele Zeyna dun sola kan wele de ni ma don so donna dɔrɔn a man ɲi e dun ne filɛ a mana yɛlɛ daminɛ f'an ka diɲɛ bɛɛ de yala a diɲɛ yala wa kan tɛ i ka taa i ka lamini lamɛn ni n ko an ka taa ci min na an b'a la ko lamini bɛ na ale lamini yan fɛ taga lamini lamɛn ne kelen bɛ taa n ka ci la après ça n sɔrɔ ka taa so sinon i kɔni b'a dɔn an don waati ma se o donc ne b'i bila yan nɔ komi ne ni n ka lamini fama na n bɛ to kunkolo ni salo ni sera ka wari dɔ bɔ kun k'an bɛɛ kɔfɛ i ka tila ka na dɛ awɔ n bɛ na Chevara. Ouais. Ainsi que même en tu es sûr que Denis met même. Flo, nous connaissons tout à fait. Moi je suis sûr et certain. Alni yante. Wa so nous connaissons so yan fa. Christine met tout à fait. Teme yan sera de fait. Non, non ko ndo ko ali souffert ko. Ama ko no ko. Teme yan fait. Tena ci waro ku no ye plan do ke. Tenda bar banila. Plan wa. Ibana 10 000 de la wafla. Jume. Wallahi ku ni bana 10 000 la. Allez, chef Flo, mana kan faudra ça, c'est bon pour ça. Vous avez des questions posées kuna. Qui veut réussir les femmes, français les femmes. Kuni qui veut français faire, quand on wafla dima. Il qui veut réussir les femmes. Wallahi bana. Chef Flo, c'est pas pour ça. Ne d'abord les bana. Oh. Mais Flo, je t'entends. On est sur le tour dire. Il a position. Vous jagade no ganga che. Ci wara mu be tout ça. Il va ne préciser bardo, ni tisi na ci bene bulu. Jume. Mo ci be bulu. Flo, ngin ne redo. Ah, c'est mon on a coup d'abla. Eh voilà, Christine. Ma sœur, Viens là. Ay joya wo perenga ni wuli. Ah? C'est Flo, ni Denis Jamale nous l'anyata. et ma sœur ça va? Tu sais, akani torore, akada yi sila kerfanga fla. Hey, mi kuma kala la ma tawda. Ata to mi ga tanchi la. Flo chen den ka. Ma sœur Ibaro, atena tanka. Ye kuma mfa kuma barga mane bambula. S'il te plaît, juste quelques minutes, OK? Non, merci, ça fait plaisir. Ça fait vraiment plaisir. Et merci pour l'honneur. Mais vous qui est en dos.
an dun tun bɛ to ka ɲɔgɔn ye karamɔgɔ Flo, bɛ se ka cɛ kalabanci de don sa. Ni bɛ Faransi tɛ di alors kana nin lamɛn quoi parfois i m'a ye i y'a faamu en fait n ko an bɛ to ka ɲɔgɔn ye karamɔgɔ wɛnzɛn fɛ yen an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ ka du kɔnɔ. mɔgɔ min an de ma zamɛ. Varan! Aw hakili jiginna. I hakili jiginna la sa. Ko kana jiginna ko ka ca mo toro ko ka ca. Non mais hali ye tɔgɔ yɛrɛ b'a jira i ka ko bɛ se ka caya parce que tu es d'une grandeur d'une importance. Flo muso jɛman de don ko sinon foyi. Varan. Ok an bɛna essentiel la quoi. I b'a dɔn yɛrɛ bɛ cogo min na i n'an ka vie bɛ taga. Nous sommes des grands artistes et lui c'est un ami il est ballontanard. Il y a un grand carrière qui l'attend. Bon, moi je suis le philosophe Aka et voilà, mais Michael Jackson l'a dégué parce que nous avons corrélé. Wow. Tu vois, ouais, voilà, il comme a comme l'année balontana de nega vie benen nous fait et ne mettant Maroc nous fait nous là. Varan. OK. Bon, on me fait ka fier dron ko il faut des. Varan. Et tu nous excuses, hein. Mon ami là a franc-parler quoi. Souvent avec moi agressé verbalement. J'espère que tu comprends. Et comme il y a téléphone pour ne pas prendre ton temps, on me fait un conseil d'origine. Il y a vie, il y a présent, il y a avenir. Tu as compris? Oui. Tu sais, nous sommes dans la cour de Karamogo Wenzé. On a déterminé Karamogo Wenzé fréquenté. Bon, non seulement tu vois, bon, on a un mode de vie qui est aérobodo. Et en plus, il ne te comprend pas. Et Flo, il était dans la fia. Quand on a munu kuma dala koy. Et ne ba kuma tiare muya. A me fait ka fie ka ko de jaranye. Ni tan fait au fond en tia le Faran. Non. Eh, como tu percebes no nada que mo bashi. Ni na warde ta kwa. Na soro me drone mo dan soro mo na tu ne si sansere la. Drone quoi. Eh, Flo a tien. Wa a point au tene. Eh on va gérer ça, Varan. Ah, mais ça, Varan, tu fais le quoi que le mboti quoi. Flo, quand on a good door, tu ni femme tout tes ça Flo. Wallahi on wati. va négocier. Directement excusez. On amène à ça, on va gérer. Non, comme peut se le c'est bon, je suis en vrai. Ah, c'est bon. Ma tu m'as avec Tima, OK? Flo, tu femme te au tene koy. Wallahi billahi, e bolo ni muang me ne bolo nek madama. Billahi de meta jin chercher kelen ça. Yo go fen kana ko do an objectif yere muyi wani karam ko ka séparer bo kana no go do ro boro cha Flo akai ni soro so kono quoi. Mais tu vois il nana nan coup de quoi. Mais avec ce monsieur là je peux pas mouver wallahi rien ne peut marcher avec Farah. Il choule il va betien il choule va lui faire. Putain. Kala sɔrɔ a bɔra ka taa yala la fara tuguni. Mon bébé d'amour. Tiens, la mine, tu es là, tu es là. Tu as mis son diara. Nous avons fait moi ça. Nous avons dit que nous avons dit. Bébé, Ali Sege. Ali Sege. Dili. Ne bote mi depuis dugu jɛra ne ye wele ngo mina sɔrɔ I bɔra ka taa yala la Lamine dobo kiliya la sa ngo de kun tara kirisi ni ne fiyeno ka bi sɔgɔma de bɛ kirisi ni ne fiyeno mais Dili a mɛnna ne kɔni ye kangari da yala ba in na tiɲɛ tɛ ya hali ni mɔgɔ nisɔndiyalen nana e kunbɛn e bɛ kuma ta ka seri mɔgɔ kan o man ɲi sa mais ye koma ko de kɛ o sinon ne yɛrɛ nisɔndiyalen de kun bɛ kɛ a la mais n nana sɔrɔ I bɔra ka taa yala la n ka kalifa bɛɛ tɔɔrɔ la a di nka sɛ i ta ka na n sigi yan ah bébé n b'o la kɛra fama ye i ni sikaw bébé Asim n'a ka mɔgɔ baasi foyi t'u la fo ka n fili ma e b'a ka kɛra fama ye baasi foyi tɛ ne la ne kun ye n ka jardin petit dɔ bila ka na a ka du barikage enquête ko la a ye ɲɛ sɔrɔ a la o dugusajɛ bɛɛ y'an ka minɛnw sɔrɔ karamɔgɔ bɛ se yɛrɛ y'a ka wari sɔrɔ wa u bɛɛ ye ne dili jɔyɔrɔ dɔ di
diyara ne yɛrɛ y'i wele ka dɛsɛ n ko n b'a kuma f'i ɲɛna mais i ka téléphone tun tɛ ka don. c'est vrai n ka téléphone tun tɛ ka don ne tun bɛ yɔrɔ min na réseau de tun tɛ yen o de la e tun bɛ n wele i tɛ n sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan n sɛgɛnnenba de don n bɛ fɛ ka taa n ko k'a reposer problème foyi t'o la n ko yan ye de ta ye ne ni n ka so bɛɛ ye ta ye n bɛ se ka ji bɔ ka di mɛ i bɛ ji bɔ i kan massage duman dɔw bɛ n bolo ni y'olu kɛ la sisan i bɛ lafiya ou bien. o ye sɔn ka fisa yɛrɛ bi n bɛ yɔrɔ min na sisan sɛgɛnnenba de don ayi bi kɔni an bɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ la ko nana ye hey an bɛ muso kɔnɔ. ne bɔtɔ filɛ min kɔnɔ sisan sa ne ka lɛgɛnw bɛ n ka fili la mais Dili hakɛ to dɛ n bɛ taa n ka tenni bɔ ka na sisan n bɛ na sisan an bɛ i tɛ la n bɛ k'i kɔnɔ n bɛ na sisan n fana bɛ n ka labɛnw kɛ quelques minutes n ko n fana bɛ n ka labɛnw kɛ yanni n y'a faamuya n bɛ na sisan i tɛ la. Zame tu ni ne zame sɔrɔ sisan kɔngɔ o la kan supamu a bɛ kɛ cogo di Bamakɔ tɛ yan a ka di n ye n ko fɛn in ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la zame in ka di n ye a ka di n ye n ko fɛn in ka di n ye de zame in ka di n ye a ka di n ye n ko fɛn in ka di n ye kɔɲɔyɔrɔ zame in ka di n ye a ka di n ye n ko fɛn in ka di n ye an b'a somɔgɔw baasi tɛ yen alihamudulila. Wala adama nca i bɛ se ka gɛrɛ i ka na awɔ gɛrɛ i ka na awɔ ko jigi ka d'i ma dɛ ayi n bɛ fɛ k'a layɛ dɔrɔn de sinon nin wari man ca o awɔ ni yɛrɛ ye joli komi e ye n ka client fɔlɔ ye sɔgɔmada in na 800 don nka n m'a d'e ma 600 la ni balima o da ka ca an bɛ feere de la e bɛ tigɛ feere de la awɔ e y'a bɛ kɛ cogo di Bamakɔ kɔnɔ i ɲɔgɔn muso ɲuman ni tigɛ feere ne balimakɛ y'a bɛ kɛ cogo di a kɛ to e ye client ye awɔ ne balimakɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ k'e ɲininka sugu ka di yan an kɔni n tɛ se ka kɛ fitiriwale ye Ala ma fiyewu walahi n kɔni n bɛ n dahirimɛ sɔrɔ yan ne ko ne balimakɛ e bɛ jɔn de ka da la yan ne bɛ karamɔgɔkɛ dɔ de ka da la karamɔgɔ Wɛnzɛn awɔ n y'a tɔgɔ mɛn wa ne tun bɛ fɛ ka n ka tigɛ feere an ka tigɛ baasi ye karamɔgɔkɛ n ka ko ma nɔgɔ dɛ nka e yɛrɛ de bɛ fɛ ka na feere kɛ yan ne yɛrɛ de bɛ fɛ ka na feere kɛ ne e bɛ fɛ ka na i b'o to ne ma sabula mɔgɔw ɲɛ bɛ ne la ka feere kɛ yan n'i ye maa caman ɲininka u bolo ne bɛ yan ten de k'a sɔrɔ ne tɛ yan ten dɛ kalo mana sa dɔrɔn ne bɛ dɔ de di karamɔgɔkɛ ma nka ne bɛna sigi e m'a fɔ i yɛrɛ de bɛna sigi o ko to ne ma ne b'o ɲɛnabɔ nka ne yɛrɛ ɲinɛna o e tɔgɔ ne tɔgɔ Alima Alima ne ko balimakɛ yɛrɛ tɔgɔ ne i ma Natu filɛ ni Zigiri cɛmɔgɔ tɔgɔ mɛn ayi Natu filɛ n'a lamini bɛɛ Zigiridalaba kelen dɔrɔn de bɛ yen o de ye ne Zigiri cɛmɔgɔ ye ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ kɛ Natu filɛ n'a laminiw na ne de b'a kɛ o kelen ni n ka bon yen dɛ komi n'i nana Bamakɔ tɛ maaba dɔn fɔlɔ wa n tɛ fɛ ka girin ka n yɛrɛ yira mɔgɔw la n bɛ fɛ mɔgɔw ka ɲɛ tan fɔlɔ o la kɔfɛ n m'a yira mɔgɔw la n ye min ye ne balimakɛ a kaɲi ne bɛ taa feere la i bɛ taa feere la awɔ i kana ɲinɛ dɛ sini dɔrɔn na i m'a fɔ i bɛ sigi sini na n'a kɛla cogo min na i bɛna kuma sɔrɔ i ɲɛ n kɔni karamɔgɔ ta n yɛrɛ b'o gérer Ala ka sugu diya amina Alima Bamakɔsigi cɛlen de ye ta walayi karamɔgɔ an cɛ an
Amba. Basite. Alhamdulillah. Ajala. Ne ma fe ngoni tara ngome do be nga zameke nko. Chawe ne takem. Nga nane sama dola yaro. Sama chokodi. Ne ma fe ni gumo be zamela be ta dore bi ta soro. Jigari. Karamo. Komi marché era te ambiti. Mese kana baro la fe ya. O te problème yo. Ni zigri dala ko ni karamo kan zigri dala sila. O baro de kadi. Karamo bani karama ti. Sino zigri jamo. Karamo kan ni zigri dala ka baro. O bi la ni sani za. Karamo. Wallahi kan sigi yango. Awa isigi yandu be ne ta. Ni ro yore je isigi. Karamo. Wai. Sino Karamo. Ini bala. Zama FM barka mai. Zigri jamo. Oka arin dumen ni karni ku. Wallahi. Boro ayan karam koyi ko ni ayan num go yan ko do do uba miri ka foko karam go ni benete karam go nan benete karam go ya mo fo yere mo bumo ko jani de dimanche do ya ko rawla ani demune zameni awo azame ko no aka fisare boro zame be ma toro maunu bino munu ti zame dumatiya Karamo wallahi alni ni zame ni wallahi ba dongo ko ni fama zame wallahi Nenye mana zame ne songu mi sumaya zame ni mone wa songu mi sumaya zame ma tamane songu Nenye mana zame ne songu mi sumaya zame ni mone wa songu mi sumaya Jiji mo yo ni eni sonda sijula ni an ga ta be ji Mone kamisa medema karamo wa weze mi kasame mi dunya bi nebe kuma odela weze yo kanibanga zame dinema kana songa zame imbedu zame fila fe bari kama dedo iki hakili to sigi nyogona bi Iki hakili to ije nyobona de sabula zame koni efembae wani dunye kono yoro zame de wakonyo zame ni zame tikelenye de wenze yo iki janto nelae iki janto zigiri chemogola sabula zame du barikale Jiji jamo ninto do la ko ba wallahi wala plan ni ko awo ana ite Nyame kana parokia ni pujo donal je pujo don wala Zami wana bele bele wana chebe moninge daere boy. Zigri jamo cha. Zami wana bele bele wana konyo yo zame mona konyo ngo zame nana waritigi zame nana ala ngo konyo zame nana konyo geni konyo muzo ni sonjara koluga zame mona. Ale. Ye man, yem si so. You was ordering. I'm terrible. Jamais karama dunni wala ne bala zira dala la tulu man zira dala billa aga haram tulu man zira dala karam go te mire de wala tulu man zira karam go ete mire te tashi na mo wede itirike ha e bi si ka zama ko nyana ye mire bala ke ni de aga haram zira ako kam na borora na ma na borora
Mais avec peine ka lo le ma dum na te ko kala di. Wala bilen ko. Wallahi ce mɔgɔ i man tu sa i n'u cɛ i man tu i ɲɛdi cɛ ne bɛna zamɛ duman ba to bɛ ka tɛmɛ mun ka ɲi ni karamɔgɔ tɛ i y'a mɛn yan i ɲɛdi cɛ i man ko n'i ye bila dugu karamɔgɔ ko han kungo bɛ cɛ nin na Gilekiba bi mɔgɔ caman kana jalamugu bi mɔgɔ caman kana ne k'ale na ala la silamɛw tɛ dɛ kafiri ka fisa ni mɔgɔninfinw dɔ ye. mɔgɔ man ɲi i bɛ dɔw kɛ karamɔgɔ de ye ka taa sɔrɔ u ɲɔgɔn kafiri tɛ ɲɛna. a kana ta ni ma nin bila mi ne m'i tɔgɔ fɔ karamɔgɔ. cɛmɔgɔ e ka taa écoute e ka taa écoute e ka taa e ko k'e ko zamɛ. taa n bɛ zamɛ duman ba to taa e ka taa écoute hali sini an tɛ karamɔgɔ o fɔ wa tara den tatɔ filɛ a tatɔ filɛ e ka ɲɛna lɛ ko sɔrɔ cogo di han ne ka n ka sɛmɛ d'i ma e bɛ ne ka sɛmɛ sɔrɔ cogo dɔn ne ye duwawu mun kɛ walasa ka nin sɛmɛ sɔrɔ e b'a dɔn ba tara den tɛ sɛmɛ d'i ma e kun ka bilayi ni jeli kun tɛ e kun bɛ kasi yan fo k'i ɲɛ da ne kun tɛ ni kun tɛ se kari ka fili la ne ko e de la ka tulu zikiridala e de la ka dɔnkilidala ba jumɛn k'a bɛ tulu di dɔnkilidala ba tɛ min bɛ tulu di. a ye ne tigɛ de la bi i y'a faamu e ne tigɛ de la wa. mɔgɔ bɛ se ka dumuni k'i terikɛ ɲɛna cogo di. ne teri tɛ sa. e n'a ma na wa kɔngɔ bɛ la kɔngɔ t'a fɛnɛ e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se ka baliku sigi ka da la cogo di ka tila k'o balo ne tɛ se k'o kɛ sa jeli n tɛ se bilayi n tɛ se ala yɛrɛ ko silamɛ ka mɔgɔ wele dumuni. e bɛ ala dɔn yɛrɛ yan. mais o ye dumuni min fa ye dɛ nin tɛ ne fa. cɛkɔrɔba sigilen bɛ kasi la i bolo hali n'a kɛra kɔnɔya kelen i tɛ se k'o d'o ma. jeli ala b'i sara. a wula hɛrɛ can n ta in ka zamɛ bi n ta in ka zamɛ voilà. taa n bɛ taa n tɔ dun tɔgɔ wa ne lu den nu fɛ tɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ minɛ kɔ k'aw yɛrɛ bɛ se ka tila k'aw bolo n t'o kɛ fiyewu n tɛ.